Ale b'a dɔn, an t'a dɔn dɛ. Musa Isa, sisan an mago bɛ, i bɛ sarankanna jumɛn de fɔ kalandenw yɛrɛ ye ka dɔnni ɲini denw ye sa? Bon, ne tɛ, ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn, o ye kalanko nin k'a kɛ. Ne filɛ, an ta nimisa bolo nin, an ma se ka kalan kɛ. E nimisalen don? An nimisalenba de don, an ma se ka kalan kɛ. Ne tun b'a dɔn ko ka kalan, ne n'a diya min so kalan na bi, ani bonya min sɔrɔ ka na, ne tun ko lo o lon na, ne ni n baramugu ye, an tun bɛ fara. E tun bɛ dɔ fara a kan? N bɛ dɔ fara a kan. Ani an bɛ tile min na bi, ka kila la dege misɛnmanin bɛɛ la, i kana jɔ kila la degeli ma. Sɔgɔma dɔw, wurala dɔw, i bɛ k'i la la, i bɛ kɛ bɔ la, i bɛ kɛ donna ɲɛgɛn nɔ, i bɛ kɛ bɔ la, mɔgɔ i kɔnɔ k'o ye ko fitinin. O zikuru ninnu. O zikuru ninnu, zikuru munasabati ni Alahu akbar, a tele le biri. A tele le biri, kana bɔ fiyewu. I ma dugawu kɛ. Bisimilah wala tawakkaltu la hawla wala quwwata illa billah. Kana don ɲɛgɛn kɔnɔ foyi illa bisimilah awuzu bil kalimati awuzu wal khaba'is. Min al khubuthi wal khaba'is. I ɲɛ m'o le tɛ tulonkɛfɛn to yen dɛ, k'i mako sa plɛ o ko ni fitininw. Ni berekima donna denbaya la, ani ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ, n'i ye muso sɔrɔ, kana muso k'i jugu dɛ. I ni ji ye kɛ, i ni muso i ni muso ka kɛ baro kɛ. I ji ye, i kɛ muso ta, i k'a tɔgɔ ta, i kɛ kuma duwawu kɛ, kuma Ala fɛ, ani kɛ ani kɛ ɲɔgɔn faamu. I ni mɔgɔ mɔgɔ kɛ ɲɔgɔn faamu, i muso ɲɔgɔn si t'a rɔ. Walahi. Ni mɔgɔ kɛ ɲɔgɔn faamu, i muso ɲɔgɔn t'a rɔ. Nka an ka laada cɛjugu kɛlen, i ni muso kɛ di sɛnɛ kɛ don, n'a donna dɔrɔn, c'est fini. Nin ye laada juguba. Kɛlɛ. O man ɲi, laada juguba n ni mɔgɔ mɔgɔ kɛ di. Ko ka di, ko ka fisa, o ye muso de ye. Kila la degeli fɛnɛ bɛɛ, kana jɔ kila la degeli ma. Kira la degeli, a fitinin t'a la. Jɔ fitinin t'a la, kɛrɛkɛrɛ bolo ma, sɔgɔma dɔw. Azkarul ahwal. Ani munasabati ninnu, kana to yen fiyewu, ko ɲɛjugu ɲɛɲuman.